Foli ani waleɲumandɔn an b'o ta k'o ɲɛsin aw ma nin waati in na, aw minnu sɔgɔlen b'an na Cherifla Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. An b'a fɔ aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan, n'o ye an danbe jɛmukan ye. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na, an danbe jɛmukan ye jɛmukan ye min bɛ an ka kokɔrɔw kofɔ fo ka taa se an ka maraw ma, ani fana an ka jamana kun sigilen bɛ ayiwa fɛn minnu kan, kɛrɛnkɛrɛnya la danbe jogo ɲuman ani ka taa se an ka maraw cogoyaw ma. O hukumu kɔnɔna na, bi an bɛna kuma fɛn min kan, o de ye ayiwa an ka fɔlɔ maaw. N'i y'a jateminɛ, dubaw de kun bɛ yen. I bɛ taa sɔrɔ duba ninnu kɔnɔna na, dutigi kelen, ayiwa ale kelen de bɛ mara bɛɛ lajɛlen kɛ, n'o ye i bɛ taa sɔrɔ dutigi kelen a n'a a balimaw a n'a a denw. Ga caman b'a kɔnɔ, mɛ ga kalifa bɛ maa kelen de kɔnɔ, n'u ye a fɔ ka dan yɔrɔ min na, maa si tɛ yen min bɛ se ka tɛmɛ o kan. An y'a ye bi tile la, dubako dɔgɔyara, sinjimaw bɛn dɔgɔyara, farafarali bonyana, k'a sɔrɔ mɔgɔninfinw bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kan, k'a sɔrɔ aw dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ. O hukumu kɔnɔna na, an y'a kanu ka don dugu kɔnɔna na bi ka ɲininkali kɛ dubako tun bɛ fɔlɔ cogoya mun na, mun y'a to faraliw kɛra, mun y'a to sisan dubako ka dɔgɔ. Ne min sɔrɔ o la, an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Cɛkɔrɔbaw tun bɛ ko dɔ de kɛ pour que hinɛ bɛ se ka don denw ɲɔgɔn cɛ. Cɛkɔrɔbaw tun bɛ ko dɔ de kɛ denw na u wolo waati pour que denw tin ka don ɲɔgɔn na, n'o dɔ ma bɛn baara dun. Bon, an bɛ ka maliyɛn, an yɛrɛ an ye farafinw de ye, an ye farafinya bila, an ma kɛ arabuw ye, an ma kɛ tubabuw ye. Bamanan cɛkɔrɔbaw dɔ ye den 30 ni kɔ, a bɛɛ n'a muso bɛ du kɔnɔ, ga ye kelen de. E ye muso 4 furu, e muso bɛɛ donna da kelen na, mun bɛ denw bali ka don da kelen na? N ko denw de, n ko muso de bɛ du fara. E muso ni cini denw kɛra fɛn ye, nin denw ma kɛ fɛn ye, nin b'a dɔn a denw tulo la, n'u ye kelen ye, u b'a fɔ ne den de karisa ye, mɔgɔ si ba ti dɔn muso 4 na. Bon, o bɛ sɔrɔ mun fɛ? Fo k'a sɔrɔ cɛ de y'a jɔ a jɔyɔrɔ la. Jamanaden tɔw sɔrɔ, u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de. Nin kelen ka du, i b'a sɔrɔ ni a kɛra jamana wɛrɛ mɔgɔ ye, bɛɛ bɛ si dɔ ka so kɔnɔ, bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. Mali kun bɛ ten de fɔlɔ na o. Mɛ bi n'i taara tunga na, n'i ye maliyɛn dɔ ye bitigi dɔ kɔnɔ, n'i y'a bɔlen bitigi kɔnɔ dɔrɔn, maliyɛn wɛrɛ de taara nafigiya kɛ k'a labɔ. Hasidiya yɛrɛ bolo karisa kana ala ni hasidiya ani dabali jugu. Nata cira, balimayaw bɛɛ halakira nata bolo. Ni dɔgɔnin mana nafolo sɔrɔ, o de bɛ kɛ fa ye ka cɛkɔrɔba to yen, ka kɔrɔkɛ to yen. N'o bɛ jamana kɔnɔ, jamana bɛ ci. Bon, kɔrɔlen caman man ɲi, nka mun ka ɲi o de ka ca mun man ɲi. Bon, mun ninnu ka ɲi sisan, i n'a fɔ mɔgɔkɔrɔba bonya. Dutigi n'a tɛ yen, i bɛn'a sɔrɔ ni fakɛ banna, i bɛn'a sɔrɔ kɔrɔkɛ de ye fa ye. I bɛ bonya mun da i fa, parce que n'i ma n'i fa barika sɔrɔ, k'i ba barika sɔrɔ, a bɛ n'a fɔ i ye mobili sɔrɔ, i ye pinɛ k'a la. N'i m'i kɔrɔkɛ barika sɔrɔ de, essence t'i bolo, mobili tɛ taa. N'i fa barika ɲini, den ka kɛ yɛrɛ, i ka kɛ kɔrɔbɔbali ye, kɔrɔ dugawu de b'a kɛ. N'i kɔrɔkɛ dangadenya dɔrɔn, i fa ka barika bɛ taa ka sira fɛ. Bon, fɔlɔ na kɔrɔkɛw de ta ye dɔgɔninw ye, den dutigi ta ye du ye. N'o an seginn'o ma dɔrɔn, a bɛ ɲɛ. Dubako nafa kun b'a la dɛ. A nafama yɔrɔ kun ye min ye, bunahadamadenw gɛrɛsɛgɛ tɛ kelen ye. Nka fɛn b'i bolo o, fɛn t'i bolo o, du kɔnɔ n'i ka musoko jɔra, du de b'i ka muso furu nafolo sara. O y'a nafa ye. Mɛ min nana tiɲɛ kɔfɛ, fɛn wɛrɛ m'a tiɲɛ dɛ. Nata bɛ mɔgɔw tilala k'a fɔ ko ee anw karisa ti fɛn sɔrɔ, an bɛ tila ka fɛn d'o ma. Bɔn, u nana kɛ a juguya ye. Na min taara hali wari ɲiniyɔrɔ la, k'a fɔ ko dɔw tora ne kɔ ka sɛnɛ kɛ so, ko ne n'o olu ka jɛ k'an ka wari dun, u tɛ sɔn o ma. Olu bɛ n'u ka wari dilan u yɛrɛ ye. O somɔgɔw fana b'a fɔ ko ko in ye cogo min na fana, bɛɛ k'i ta k'i yɛrɛ ye. A ka fisa an ka jɛ ye. N'an jɛra, a bɛ kɛ anw de kan. Ka da mun kan? Anw de bɛ sɛnɛ kɛ yan. Ninnu bɛ taa kɔfɛlaw la ka taa wari ɲini ka na, n'olu nana u b'u ka wari ta u yɛrɛ ye. O fana n'o don bɛɛ k'i ta, wa duba yɛrɛ cicogo filɛ nin ye koyi. Duba tiɲɛcogo ye nin ye. I badenkɛ, o den, o t'i den ye bilen o. A t'i bonya. I tɛ se ka fɛn fɔ o. Maa i badenkɛ den, Fɔlɔ o kun y'i den de ye o. Mais an ye bi min na, i badenkɛ den, o t'i den ye bilen dɛ. N'i jɔra jɔyɔrɔ dɔ la dɔrɔn, u b'a fɔ ko i y'a kɛ i ka hakilila ye, mais tiɲɛ tɛ nin ye. Sinon fɔlɔ ta, du kɔnɔ den, ne ye dutigi de ye, du kɔnɔ den bɛɛ ye ta ye. N'i ko u ka min kɛ, u b'o kɛ. N'i m'a fɔ i ka ko o ko kɛ, u t'o kɛ. Duba kɔnɔna na, mais u t'a la bilen o. Bɛɛ ta y'i ta ye sa. Awɔ. N'i ye mɔgɔw bila ka taa baara la, dɔw ba b'u bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ, wala dɔw fa b'u bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ. O tuma donc tigi wɛrɛ yɛrɛ duba la min tɛ dutigi yɛrɛ ye, o de o y'a bɛɛ tiɲɛ o. A ye sinji tigɛ kɛ. Sinji de bɛ balo la bilen wa? Sinji tɛ bilen. A ye sinji tiɲɛ. Awɔ. N yɛrɛ ta, o de ye sinji tiɲɛ. Awɔ. A tiɲɛna ka se hakɛ min ma, n'i k'i b'a dilan bi, a ka gɛlɛn dɛ. Parce que dɔnnibaaw yɛrɛ b'a fɔ o, ko na diɲɛ laban sera, sinji barika bi yɛlɛ sanfɛ. Dɔnnibaaw yɛrɛ b'o fɔ. Wa mɔgɔ min y'a fɔ dɔnnibaa ninnu ye, o ye maaba ninnu de ye. Olu ka kuma tɛ kuma lankolon ye koyi. A barika yɛlɛla koyi. I bɛ taa polisi la bi, i bɛ taa sɔrɔ fa kelen ba kelen de bɛ taa ɲɔgɔn wele polisi la. Ɔ don tɛmɛna anw fɛ yen, fa kelen ni ba kelen na ko tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ fɔ faso kɔnɔ k'a ban pewu. A tɛ taa yɔrɔ si. Hali a tɛ taa dugutigi bulon la. A ka du kɔnɔ yen a b'a fɔ k'a ban ye. O bɔra a la dɛ, a bɛ taa polisi de la, ka taa ɲɛfɔ polisi la. Awɔ, o donc sinji kɔni o banna koyi. Ladilikan min bɛ n bolo, an ka segin an kɔ don. Ne segin kɔli tɛ, aa ne ma cogo wɛrɛ y'a la dɛ. Awɔ, an ka ɲɔgɔn bonya. N'an ye ɲɔgɔn bonya, e ye kɔrɔ ye, ne ye dɔgɔnin ye. E k'a dɔn ko i dɔgɔnin de ye ne, ne k'a dɔn ko n kɔrɔkɛ ye. N'o kɛra a bɛ bɛn o. Awɔ, nin ye ne den ye, nin ye ne den ye, o bɛɛ ka bɔ a la. Dutigi den y'a bɛɛ ye. Awɔ, dutigi ka mara b'a bɛɛ kan. N'a kɛra o ye, a ma kɛ cogo o cogo ye, bɛn cogo bɛ se ka k'a la o. Nka k'an to nin cogo in na, bɛɛ ko i kɔnkɔrɔla. I kɔnkɔrɔla ko a ye tiɲɛniba de kɛ. Awɔ, kɔnkɔrɔla ko in ye tiɲɛniba de kɛ. Hali jamana tiɲɛ, a bɛɛ ye kɔnkɔrɔla ye. Ne bɛ mun dɔn a la, ne bɛ o fɔ. Fɔlɔ duba ko, duba, du ɲɛma, dudenw bɛɛ bɛ tugu ale de kɔ. N'a y'a mun fɔ du kɔnɔ, o de bɛ sabati. Kɔrɔ, dɔgɔninw bɛ tugu kɔrɔ de kɔ, u tɛ kɔrɔ kan sɔsɔ. Mais bi duba kɔ, ɲɔgɔn bato t'a la, u tɛ duba, dutigi, u tɛ olu, u tɛ ale jate, u t'a jate foyi la. U tɛ kɔrɔ jate, u tɛ ba jate, u tɛ mɔgɔ si jate. O de ye an ka jamana nagasi, k'an ka an ka jamana segin kɔfɛ. N'a y'a sɔrɔ fɔlɔ mun tun bɛ fɔlɔ, an bɛ o de bato. Mun ye anw sɔrɔ bi, o tɛ anw sɔrɔ. Yan bon, o de ye an ka jamana sɛgɛn kɔ ye. Ne bɛ mun dɔn duba kɔ la, o de ye filɛ nin ye kɔ. Ne y'a fɔlɔ jɛ, fɔlɔ mɔgɔw u ka jɛ kɔlɔ tin bɛ yen, badenw bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ, u tɛ ɲɔgɔn kan sɔsɔ. Nka mun du ɲɛmaa y'a bila yɔrɔ min, bɛɛ b'a bila o yɔrɔ de la. Kɔrɔw bɛ tugu, dɔgɔninw bɛ tugu kɔrɔ kɔ, u tɛ kɔrɔ kan sɔsɔ. Musow tɛ cɛ kan sɔsɔ, denw tɛ fana masa kan sɔsɔ. U bɛɛ bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ. A bɛ kɛ komi ba sinsan, nka sinsan ɲamanda bɔra sinsan kɔnɔ, bɛɛ bɛ tugu a kɔ, baw bɛɛ bɛ tugu ale de kɔ ka taa. O de tun bɛ yan nɔ fɔlɔ. Mais bi bɛɛ b'i yɛrɛ ye. Dutigi tɛ jate, denmisɛn kɔrɔ tɛ jate, Cɛ muso tɛ cɛ bonya, denw tɛ bangebaa bonya. An bɛ o ɲangata la de bi. Yan ne ka dɔnniya se yɔrɔ min, o de ye ne ye ko ne y'a f'i ye. Fɔra depuis bi ma se, ndakiri zamanu sera, bonya tɛ yen. A fɔra kami bi ma se, ndakiri zamanu sera, bonya tɛ yen. Muso tɛ cɛ bonya, den tɛ bangebaa bonya. An tɛ se ka foyi kɛ diɲɛ na bilen mun bɛ se ka tin bi don ɲɔgɔn na tugun, o ka gɛlɛn. Ne kɔni ka hakili ne ka ne hakili sɔrɔ waati ka n'a bila bi, ne ka dɔnni ta y'a la ne ye. Yan komi bamanankan ka gɛlɛn, ne ye kɔrɔbɔrɔ de ye, ne tɛ se bamanankan na kosɛbɛ. Yan Ala ka hakili ɲuman da anw ma. Ala ka hakili ɲuman da anw ma. An bɛ hakili ɲuman sɔrɔ ka segin ko cogo min, Ala k'a dɔn anw hakili la, Ala k'a dɔn jamanadenw hakili la, Ala k'a denw hakili la, Ala ka hakili ɲuman fana di musow ma. Muso de bɛ du dilan, n'a y'a tiɲɛ du tɛ dilan cogo si la. Hali sisan aw ka se ka faamuya sɔrɔ, aw bɔra ka an ka maakɔrɔw ka taa se an karamɔgɔlakaw olu ka kuma n'u ka hakilina ma dubako la. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min de don, ni maaw seginna kɔfɛ dɔɔnin dɔrɔn, i b'a ye laɲini min a bɛ sabati. Sabula foyi tɛ min yɛlɛmana, hadamadenw ka ko bɛɛ bɛ a cogo la, mɛ hadamaden yɛrɛ de jogo yɛlɛmana, hadamaden yɛrɛ de tabiya yɛlɛmana, hadamadenw yɛrɛ de banna ɲɔgɔn na. Hali sisan wulikajɔw la, kɔrɔfɔ tɔ minnu sɔrɔla dugu kɔnɔna la, an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Fɔlɔ anw yɛrɛ tun ka dɔgɔ cogo min na, an tun bɛ denmisɛnya la waati min na, tiɲɛ yɛrɛ la mara tun bɛ yen. An bɛ ko to maakɔrɔw ta la, n'u ko fɛn o fɛn, vraiment an tɛ se ka u sɔsɔ. An b'an faw bonya, an b'an karamɔgɔw bonya, maa minnu ka kɔrɔ an ye, an bɛ olu bonya. I y'a faamu, an tɛ se k'u sɔsɔ. Ani sisan taw tɛ kelen ye. Mais tiɲɛ yɛrɛ la mara tiɲɛna, a tiɲɛna totalement. Parce que n'i ye denmisɛn ye sisan, ni e ko i b'a mara, parce que fɔlɔ denmisɛn n'a ye juguman kɛ, e yɛrɛ t'a dɔn n'a y'a k'i ɲɛna i b'a minɛ ka gosi, foyi tɛ bɔ a la. A bɛ boli ka taa se maa wɛrɛ ma, o fana b'a minɛ ka gosi k'a fɔ i ye juguman kɛ, foyi tɛ bɔ a la. Mais sisan o tɛ se ka kɛ. N'i y'o kɛ dɔrɔn, bon n'u ye ko bɛ kɛ, u b'a fɔ an ka taa polisi la. Bon tiɲɛ la a kɛra sababu ye ka adamadenya yɛrɛ tiɲɛ totalement. Parce que mais ni adamadenya tiɲɛna kɔni ka ban, maninfinya a bɛ tiɲɛ. O de ka di, o tun ka ɲi ka tɛmɛ sisan ta kan. Parce que o waati a bɛɛ bɛ sigi tominan kelen kɔnɔ, a bɛɛ b'a bolo don tominan kelen kɔnɔ ka dumuni kɛ. I y'a faamu? Bon gala ni mɔni sigira sisan, a bɛ galama sɛmɛ sɛmɛ ɲɔgɔn na. Galama kelen a b'a yori a ni ɲɔgɔn cɛ, maa tan bɛ se ka dumuni kɛ galama kelen na. Bon a b'u la ni hinɛ ye. Parce que galama filɛ nin ye, n'a bɛ dumuni kɛ n'a ye ka a sɛmɛ ɲɔgɔn na, hinɛ bɛ don aw dusukun na. Mais sisan o tɛ yen bilen, a kɛra mana ye. Donc ni dumuni bɛ kɛ ni mana ye, hinɛ bɛ bɔ dusukun ni ɲɔgɔn cɛ. Bon o de dusukun gɛlɛya b'an ni ɲɔgɔn cɛ. A kɛra sababu ye ka badenw tiɲɛ, ka badenw tiɲɛ totalement. Baden ko t'a la bilen, bɛɛ ko n yɛrɛ kun. Bon a ju ye dumuni kɔni, ni n'a tant que n'a bɛ sigi dumuni minɛn kelen kɔnɔ, n'a bɛ galama sɛmɛ sɛmɛ ɲɔgɔn, hali o yɛrɛ o galamaw ni sisan ta tɛ kelen ye. Parce que o tun ye bara galamaw ye, mais sisan ta bɛ kɛra mana ye. Bon mana bɛ hinɛ t'a la, surtout ka taa se nɛgɛ kɔni ma. O kɔni o tununa pewu, o tununa. N'o tɛ n'o bɛ yen sisan, o ni tasa ni mana, o de hinɛ yɛrɛ de tɔ don dɔgɔya quoi. Ni filɛ ka minnu fɔ nin ye, o de hinɛ tɔ dɔgɔya. N'o tɛ an tun bɛ dumuni kɛ kunan kɔnɔ, an bɛ dumuni kɛ filen kɔnɔ. An yɛrɛ an ka denmisɛnya bɛ kɛ, an bɛ dumuni kɛ kunan ni filen de kɔnɔ. A faamu, tasako tun t'a la, surtout ka se manako ma. Bon ka o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan, olu kɔni tɛmɛnen kɔfɛ, tiɲɛ yɛrɛ la hinɛ. Kumakan laban min bɛ ne bolo ka mɔgɔw bilasira, bon a ka gɛlɛn an ka segin kɔrɔlen ma bilen. Parce que mara tɛ se ka segin a nɔkɔrɔ la bilen. N'o tɛ n'a seginna a nɔkɔrɔ la sisan, an b'a nɔ ye. Mais a ka gɛlɛn mara ka segin a nɔkɔrɔ la. Parce que an bɛ nazara ko yɛrɛ baara yɛrɛ bɛ tiɲɛ. Bɛɛ ko nazara, an ye nazaraw fɛ, an ye nazaraw jogo ta, o de baara yɛrɛ bɛ tiɲɛ an bolo. An yɛrɛ ka farafin sira, an yɛrɛ ka danbe, an y'a to yen. Fɔlɔ duba ne bɛ min faamuya la, sɔgɔma n'a wulila sɔgɔma, duden bɛɛ bɛ t'i jɔ dutigi de la, i ni sɔgɔma, bɛɛ de bɛ taa fo. O tuma ni daraka dunna sisan, bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ka taa foro kɔnɔ. Bonya bɛ yen, karama bɛ yen, dutigi sago de bɛ kɛ du kɔnɔ. A ɲɛ sisilen don, dudenw b'a dɔn. N'a ko min mɔgɔw ka don da min fɛ don min, bɛɛ bɛ don da de fɛ. Maa si ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Wa bɛɛ tɛgɛ bɛ ko minɛn kelen na, bɛɛ bɛ dumuni kɛ tasaba kelen kɔnɔ. Hali tɛgɛ ko di, mɔgɔw bɛ yen minnu b'a min duden ninnu na. U donnen don da kelen fɛ, u bɔlen don da kelen fɛ. Fara farali tun tɛ yen. Kɔrɔkɛdenw ni dɔgɔkɛdenw, i b'a sɔrɔ i bɛ cɛ kɔntɛ du kɔnɔ fo cɛ 20, cɛ 30 ni yɛrɛ ye ɲɛkisɛ ye minnu ye. U bɛɛ bɛ dumuni kɛ tasaba kelen kɔnɔ, et puis u bɛɛ bɛ taa foro kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ. Barama yɛrɛ, u ka kini daga yɛrɛ, i b'a to daga in jate fo kilo 30, kilo 25. A bɛɛ dumuni bɛ tobi tobilikɛlaw fɛ. N b'o de kɔni dɔn. Mɔgɔw kuma fara parce que bɛɛ ko ko n b'a fɛ n yɛrɛ kelen ka n ka nafa sɔrɔ. A farali yɛrɛ sɔrɔla min nɔfɛ sisan nɔ, u y'u t'o la sisan. Dɔw bɛ t'u ka foronin kereye fan fɛ, donc la u tigɛra dutigi la ka forolataga kuma bɛ se k'a sɔrɔ u b'u kun fɛ u ka jɔngeri foronin na. Donc o bɛ to jɔngeri foronin de la yen, ka t'o la yen, ka t'o la yen, fo ka na taga ɛri tɛmɛ foroba foro la. N'o kɛra, dutigi bɛ dimi. Ni dutigi dimina, ni dutigi sen bɔra, dutigi denw b'a fɔ ko an ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na. A caman de sɔrɔ l'u fɛ anw ka yɔrɔ la. Weledakan min kɔni bɛ ne bolo, ne kɔni b'a dɔn ni maliyɛn o mɔgɔ o mɔgɔ sera ka fara ɲɔgɔn kan, ne b'a dɔn hɛrɛ de b'o la, sɔrɔ de b'o la, sabati de b'o la, wa hinɛ bɛ don ɲɔgɔn na o de la ka tɛmɛ fara farali in kan. Ba ni fa, u bɛɛ bɛnnen don du kɔnɔ. Bon, u bɛɛ fana den fana n'u wulila, u fana u bɛɛ bɛ baara kɛ du de kɔnɔ. K'a fɔ ba b'a fɔ ko ne bɛ du san ne denw ye, fa fana b'a fɔ ne bɛ du san ne faw ye, ne denw ye, o tun tɛ fɔlɔ. An bɛɛ jɛlen bɛ duba kelen kɔnɔ. Ni min sera furu la, a bɛ a muso ta, a bɛ du jɔ, a bɛ sigi. Parce que taalen ja, fa bɛ sa o, bon ba fana bɛ sa, denninw de bɛ laban du kɔnɔ. Donc den minnu wulila, na min sera baara la, u bɛɛ bɛ soli ka na ba fɛ, u bɛ su fɛ, n'u bɛ tila dumuni na, bɛɛ bɛ n'a jɔ ko fa bɔ, ne kan ka mun kɛ sini, ne kan ka baara jumɛn de kɛ. Fa b'a fɔ bɔ, min ye misi gɛnna ye, u bɛ taa misi gɛn, min bɛ taa foro la, u bɛ taa foro la, min bɛ taa mɔni na, u bɛ taa, minnu bɛ taa taama na, u bɛ taa. Fa b'a décider depuis su fɛ. Donc dugu jɛra dɔrɔn, u bɛɛ bɛ wuli ka taa u ka baara kɛ. Bon, na min sɔrɔ la, bɛɛ bɛ na fara ɲɔgɔn kan fa a filɛ nin ye. Bon, mais diɲɛ laban minnu bɛ sisan, an nana ye ba ani fa u bɛɛ bɛ du kɔnɔ. Ba bɛ baara kɛ a yɛrɛ ye, fa fana bɛ baara kɛ a yɛrɛ ye. N'i y'a ba ɲininka, a b'a fɔ ko ne bɛ du san ne denw ye. Bon, n'i y'a du san i den ye o, donc o b'a jira ko i b'a fɛ ka den ninnu dɔ fara ani fa. Den wulila i ko ma ko bon, n'i ye i ka du ye, donc o bɔra o, o ma bɔ. Ɔ fa fana ko bɔ denw ni fana ne y'a du san, a ye bɔ du kɔnɔ, donc o fana bɔlen. Donc o diɲɛ laban fɛ ninnu, a nana ye o position de la. Bon, ba ni fa de kan ka ɲɔgɔn minɛ. Ba de bɛ fa lamɛn fɔlɔ, donc denw bɛ sɔrɔ k'a ladi. Mais i bɛ ba yɛrɛ wele k'a f'a ye, i b'a sɔrɔ hakilina min b'a la ani ta tɛ kelen ye. Parce que min b'a dusukun na, ne bɛ baara kɛ ne yɛrɛ ye, ɔ n'a ye min sɔrɔ, a b'a di a denw. Bon, denw fana, u ni ba de bɛ ɲɔgɔn faamu fa fa fɛ, fa fan fɛ. A taalen jɛ, i b'a sɔrɔ du yɛrɛ dɔ bɛ yen, denw ni ba de fara ɲɔgɔn kan ka fa yɛrɛ lagosi pour que fa ka se ka fanga ka se ka ban o position. Ɔ diɲɛ laban fɛ ninnu, an y'o de ye o cogo la. Bon, ayiwa, bon, Ala ka hakili ɲuman d'an ma, Ala ka hakili ɲuman aw ka den sisan den ninnu k'a dɔn ko faw taalen ja, k'olu de bɛ yen, fa tɛ yen, taalen ja, ba tɛ yen. Mais den ninnu, olu de ka kan ka faw mara cogo min na, parce que n'i den n'i fa bangebaaw mara cogo min na, laban i bɛ den sɔrɔ min b'i la, min b'i mara ten. N'i faw fili, i fana bɛ den sɔrɔ, ni Ala sɔnna taalen ja, min b'i fili. Donc Ala ka hakili ɲuman di den ninnu ma. Donc an ka se k'an yɛrɛ réconcilier. U ko ko an ka réconcilier, an ka sigi k'a fɔ k'a bɛn a kan. Donc hali dangaden t'a fɔ ko i woloden i t'a fɛ, mais n'i dɛsɛra a la, i b'a bila. Mɔgɔ n'i kɔni ko ne ti nin den fɛ dɔrɔn, o b'a jira ko a hakilina bɔra ɲɔgɔn kɛnɛ a t'i k'a ladimi. Mɔgɔ ti den wolo k'a fɔ k'i b'a fili, o tɛ yen. Mais n'i dɛsɛra a la, i b'a to yen. Voilà, donc sisan hakili min bɛ na, Ala ka hakili ɲuman d'an ma, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. A ka fɔ ka makɔrɔbaw, denmisɛnninw ka makɔrɔbaw lamɛn bani, n'u y'a lamɛn, musoninw fana y'a makɔrɔba lamɛn, faamuya bɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Ayiwa, hakilila faamuw caman sɔrɔla. Hakilina bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, o ye ka hadamadenw ka sabali, ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka ɲɔgɔn ladon, ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ, min b'a to sigi bɛ se ka diya. N'an y'an kɔfilɛ dɔɔni ka an miiri an ka maakɔrɔw la, i b'a ye a bɛ kɛ sababu ye an bɛ hakilina ɲumanw ta, an bɛ miiri ɲumanw ta, min b'a to an yɛrɛ kun an bɛ se ka ko dɔ dilan ka a to an denw bolo. N'i y'a lajɛ, an faw ani an ka maakɔrɔ minnu tɛmɛna, olu y'a kɛ k'a ɲɛ. U ye bilasiraliw kɛ, u y'u kɔnɔnjɛya wa u ka balimaya kun ka bon, u ka sinji kun ka bon, u kun janto bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ kosɛbɛ. O nɔ minnu n'u y'a to yen bi, a wajibiyalen bɛ anw de kan, anw ni ɲɔgɔn cɛ, an k'o ta k'o sira taama an ni ɲɔgɔn cɛ, ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka ɲɔgɔn bonya, ka ɲɔgɔn karama ani ka hinɛ ɲɔgɔn na. A ka ca Ala fɛ, n'an y'o kɛ, a bɛ kɛ sababu ye, an mago bɛ min na, a bɛ kɛ o ye. O la, an bɛ foli ni waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin aw ma nin sanga in na, aw minnu sɔgɔlen b'an na Sirifila jabarani sanfɛ, an danbe jɛmukan kɛnɛ kan. An b'a fɔ a ka waati wɛrɛ yira n na. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuhu.